adamadenw y'a fɔ ko ala tɛ yen adamadenw ka gɛlɛya nana o don c'est-à-dire que depuis que l'homme a proclamé la mort de Dieu les problèmes de l'homme n'est-ce pas ont commencé an filɛbaaw an ka foli bɛ se aw ma aw ni Sidi Danbele de don ni ale professeur de lettres n'an ko français maître cɛmancɛ kalanso la an ka livre kura min bɛna kɛ o de ye an bɛna livre ta ka kuma u kan donc walasa ekɔlidenw bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ a la cogoya min na puisque tubabukan ka gɛlɛn dɔw ma a bamanankanlama a bɛ sɔn ka fisaya u ma an ka bi livre an bɛna kuma mun kan fɔlɔ an ka premier numéro la o de ye l'aventure ambiguë de Cheikh Hamidou Kane. Cheikh Hamidou Kane ale de ye livre in ale de y'a sɛbɛ sénégalais don Cheikh Hamidou Kane a ye nin livre sɛbɛ a mɛnna dɔɔni livre yɛrɛ n y'a fɔ cogo min na a titre o ye l'aventure ambiguë livre yɛrɛ n'i y'a lajɛ mɔgɔ mun bɛ yen nɔ ni o ye a personnage principal ye o ye Samba Diallo de ye nka personnage wɛrɛw fana b'a la i n'a fɔ la grande royale ni o ye a tante ye ka taa se fɛn min ye le maître de Dialobé o ye a oncle ye ka taa se le chef de Dialobé voilà o fana ye a oncle ye bon ka taa se le fou o fana bi a kɔnɔna na ani tubabu dɔw fana bɛ olu ye a personnage ye nka n filɛ ka minnu fɔ olu de ye a personnage principaux ye livre yɛrɛ a résumé yɛrɛ an b'a fɔ cogo di livre in ye a bɛ Samba Diallo de kan ale bɛ taa école coranique de la ni o ye duguma kalan ye a bɛ taa o de la Diallo fɛ n'o ye filaw ye donc a n'a ɲɔgɔnna caman waati bɛna kɛ komi tubabuw nana anw fɛ yan nɔ tubabuw ye anw coloniser olu ko fo ka taa ni denmisɛnninw de ye kalan na o fɔlen wagati min na grande royale la grande royale n'o y'a tante ye o b'a fɔ ko k'u bila ka taa o b'a sɔrɔ le maître de Dialobé ni ale ye kuranɛ karamɔgɔ ye ale tun ma sɔn a ma o ka ɲɛmɔgɔ n'o ye chef de Dialobé o bɛ bɛɛ lamɛn finalement o bɛ sɔn o ka bila ka taa ka d'a kan a balimamuso ni o ye grande royale ye o b'a fɔ ko k'u bila ka taa kalanso in na afin qu'ils apprennent à lier le bois au bois et de vaincre sans avoir raison ko ka u bila ka taa walasa ka se ka faamuyali kɛ tubabuw ye an minɛ ni dɔnniya mun ye u ka se ka o dɔnniya u ka se ka o sɔrɔ walasa ka se ka don nataw ka se ka tubabuw yɛrɛ kɛlɛ ni o ye cogoya min na wa a b'a yira fana k'a fɔ élite ni o ye faamadenw ye olu de kan ka bila ka taa fɔlɔ ni olu taara n'a jara olu minnu b'a la ka u fa minnu b'a la ka marali kɛ olu fana continuer ka marali kɛ n'a ma ja yɛrɛ a fɔra banna ko ka fisa minnu bɛ yen ni olu ye fantandenw ye n'olu bilala ka taa ni olu n'a nana ja u bɛna faamadenw u bɛna olu mara donc o de y'a to Samba Diallo bila ka taa kalan na Samba Diallo a kɛlen ka école kɛ a bɛna bac sɔrɔ u b'a bila ka taa Europe jamana kan a taalen yen a bɛ taa kalan min kɛ o ye philosophie kalan de ye o philosophie kalan kɔnɔna na a bɛ auteur dɔ kalan i n'a fɔ Nietzsche surtout a ka pensée surtout Ainsi parlait Zarathustra et autres donc n'i y'o jateminɛ o kɔnɔna na Nietzsche b'a fɔ ko Dieu est mort le super-homme ou le surhomme est né a bɛ dépend traduction la donc o kɛlen wagati min na a b'olu minnu kalan les philosophes matérialistes a kɛlen k'olu kalan olu minnu bɛ yen ni caman n'u dan tɛ alako la olu bi a influencer a bɛ alako kɔni a b'o ye k'o to yen nɔ o la entre temps a ka karamɔgɔ ni o ye maître de Dialobé ye ni o ye Corno ye a bɛ fɔ ko o fatura donc lettre bi ci a ma a bɛ segin ka na ale yɛrɛ fa Samba Diallo fa o ye le chevalier donc a sigilen ka na wagati min na a bɛ taa kaburu don na ko a bɛ taa o kaburu lajɛ ani mun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye le fou ye fatɔkɛ o fana ye Europe kɛ seli waati bɛ se Lazara waati bɛ se a b'a fɔ k'a ka seli a bɛ ban ka seli fitiri bɛ se a b'a fɔ k'a ka seli a bɛ ban ka seli o de la fatɔkɛ n'o ye le fou ye a dimi kojugu a bɛ maramafɛn dɔ kun b'a bolo a b'o se a ma Samba Diallo ko tout devient obscur ou noir autour de Samba Diallo donc o b'a yira k'a fɔ Samba Diallo ale sara donc ni a ye livre jateminɛ nin ye a résumé de maintenant personnage kɔfɛ ni o ye auteur ninnu kɔfɛ ale ni résumé kɔfɛ an bɛ se ka mun fɔ a la ni o ye thème ye thème caman bɛ a kɔnɔ n'i y'a jateminɛ diinɛ o thème b'a kɔnɔ a bɛ daminɛ ni diinɛ yɛrɛ ye a b'a yira k'a fɔ diinɛ fanga ka bon Diallo bɛ fɛ n'o ye sénégalais ninnu ye fila minnu bɛ yen nɔ a fanga ka bon olu fɛ ka d'a kan a daminɛ yɛrɛ i bɛna ye Samba Diallo a ka maître o b'a tulo gan kosɛbɛ ko parce que a ma se ka surati verset dɔw fɔ o fɔcogo la a b'a yira k'a fɔ a kan ka ala y'a fɔ fɔcogo min a k'a fɔ o fɔcogo la
a bɛ sɛgɛn kosɛbɛ Samba Jalo o kalan kɔnɔna na hali geribuya ninnu a bɛ o bɛɛ lajɛlen kɛ donc n'i ye diinɛ ko jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ fanga ka bɔ a kɔnɔ wa a bɛ yira fana k'a fɔ i tɛ se ka kɛ diinɛmɔgɔ ye tant que i ma sɛgɛn o sɛgɛn kɔni o bɛ a kɔnɔ ani mun b'a kɔnɔ fana ni o ye ka i ka taabolo ka o to yen taabolo wɛrɛ kama Samba Jalo y'o de kɛ ale ka taabolo ni o tun ye diinɛ ko ta fanfɛla ye a taalen tubabu jamana kan a ye o to yen nɔ ka taa tugu minnu bɛ n'u dan tɛ Ala ko la ka taa tugu olu nɔfɛ donc il est devenu n'est-ce pas un athée a kun dan tɛ Ala ko la tuguni o bi a kɔnɔ thème kelen kɔnɔ an bɛ thème bɔ kɛ thème la n'an k'a ma ko culture de civilisation donc nin b'a yira k'a fɔ mɔgɔ i ka kɛ i yɛrɛ ye donc n'i ma k'i yɛrɛ ye n'i bɔra ka taa fan wɛrɛ fɛ k'i bɛ ko wɛrɛ ta k'i bɛ na ni o ye farafinna ti jɛnu ye o de y'a to Samba Jalo fagara fɛn min ye a laban la o tɛmɛnen kɔfɛ baara o bɛ a kɔnɔ le thème de travail o bɛ a kɔnɔ donc le chevalier ni o ye Samba Jalo fa ye ani Samba Jalo yɛrɛ bɛ kuma Samba Jalo b'a jira k'a fɔ adamaden bɛ se fɛn bɛɛ la diinɛ ko kɔni Ala ko o kɔni o tɛ yen nɔ tuguni a fa o b'a fɔ a ɲɛna ko fɛn min ye adamaden depuis don min na adamadenw y'a fɔ ko Ala tɛ yen adamadenw ka gɛlɛya nana o don c'est-à-dire que depuis que l'homme a proclamé la mort de Dieu les problèmes de l'homme n'est-ce pas ont commencé donc a jira k'a fɔ adamaden bɛ diɲɛ fɛn fɛn na i kan ka Ala ko don i kan ka Ala ko don a la o de b'a to i ka ko bɛɛ lajɛlen sabati nka n'i y'a kɛ wari ɲini e bɛ wari ɲini k'a ɲini c'est vrai a bɛ question de poser pourquoi travaille-t-on donc Samba Jalo b'a fɔ an bɛ baara kɛ ka se ka wari sɔrɔ donc dɔw bɛ olu bɛ wari ɲini de façon frénétique hali u t'a dɔn u b'a kɛ cogoya min na donc a b'a jira k'a fɔ nafa tɛ o si la mɔgɔ kan ka baara kɛ baara fɛn kɔnɔ baara mun kɔnɔ i bɛ se ka i hakili to diinɛ na cogoya min na donc an bɛ se k'a fɔ fɛn min ye comme on appelle travail thème de travail o b'a kɔnɔ ani l'émancipation n'est-ce pas de la femme grand oral jateminɛ ale bɛna cɛw b'a la ka kuma waati min na ni o ye ka denmisɛnninw bila ka taa kalanso la n'u ma bɛn a kan a bɛna kuma ta ka taa sɔrɔ anw fɛ farafinna muso o dati don cɛw ka kuma la nka ale bɛna a bɛ kuma wa a bɛ to a ta la fana o ye émancipation de la femme k'a jira k'a fɔ cɛ ni muso o ye ɲɔgɔn gese ale ni ɲɔgɔn falen donc nin thème ninnu caman b'a kɔnɔ ka taa se hali farafinna négritude ko ninnu olu bɛɛ bɛ a kɔnɔ ni o ye Samba Jalo ale ni tubabu dɔw b'o kuma kɛ fɛn min ye Europe yɛrɛ kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ adamaden bɛɛ lajɛlen kɔni o ye kelen nka tubabu de b'a la ka mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na donc an bɛ se ka mun fɔ livre in kan an y'a fɔ Samba Jalo ale de ye a auteur principal ye thème minnu bɛ a kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ thème de travail b'a kɔnɔ rencontre de civilisation b'a kɔnɔ ni o ye culture de civilisation comment on appelle il y a le thème de la mort aussi surtout Samba Jalo ale bɛ sa a ka maître de dialogue o fana bɛ sa o thème ninnu b'a kɔnɔ ka taa se religion thème ninnu kɔni olu ma ani ka ban Ala la k'a jira k'a fɔ Ala tɛ yen donc maintenant k'a kɛ philosophe n'est-ce pas matérialiste donc livre in an b'a ɲini kalandenw fɛ u ka a kalan a bɛ kɛ sababu ye véritablement u bɛ hakilila caman sɔrɔ